Laadatigiw ka lon min bɛ sen kan Burkina Faso, o ɲɛnamayara julasoba min ye bɔbɔw sigiyɔrɔ fɔlɔ ye. Nin kɛra sababu ye laadafɛnw caman bɔra k'a yira denmisɛnw na, ale ni kɔrɔlenko tun bɛ minɛ cogo min, o fɔra. Saliya Sanu, o ye laadatigi ye Bobo Julaso kɔnɔ. Kɔrɔlenko nin, ko dɔw bɛ yen, o tɛ se ka ɲa ni kɔrɔlenko tɛ. Par exemple, na aw kalila ɲɔgɔn ye a ka sukɔrɔw kan, ni kalili ni ko a bɛ kɛ, n'a kɛra tuma o tuma, ni numu ni jeliw tɛ, saya bɛ bɔ a la. Bon, o tɛ se ka dilan karamɔgɔ sira kan, a tɛ se ka dilan kerecɛnya sira kan, a tɛ se ka dilan cogoya wɛrɛ la ni laadako tɛ. Saliya Sanu ta hakilinata la, laadako tolen don kɔfɛ caman kɔsa ninnu na. Tubabu bolo nana ka na an ka laadaw tiɲɛ an bolo, k'an ka kɔrɔlenkow tiɲɛ an bolo. Parce que kabini olu nana, diinɛkow fana nana ka na dɔ bɔ a la. Ni laada lontigɛ a ma diya bɛɛ ye. Blaise Sanu fɛ, bɛɛ k'i ta kɛ. Ale ye laada ɲɛmɔgɔ ye Tunuma kɔnɔ, n'a lɔnnen don Bobo. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, an ka jɛn kelen kan, min bɛ min na ale k'o kɛ, n'o ka ɲi ka kɛ an ka ɲɛ sira ye, a k'o kɛ, a kana juguman don a la. An bɛɛ bɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ, n'an taamana ɲɔgɔn fɛ, o de ka fisa. Ale yɛrɛ fɛ, fɛn min bɛ se ka Burkina Faso bɔ an bɛ gɛlɛya min na, o ye laada sira minɛni ye ni hakili ye. An bɛ se ka fɛn wele ka bila mɔgɔ la min bɛ baara kɛ, a fɛn tɔgɔraw ka ca. Donc ala deliw bɛ yen, mais ni anw ma jɛn ka kan kelen fɔ, a bɛ se ka ɲa wa? N'u ka jɛn fɛn kan k'a sama, o de b'a a nɔ bonya. Sayida Palenfo, ale b'a hakilinata di anw ma nin lon nin siginin kan. An kɛ k'an janto an ka kɔrɔlen kow la. Bi bi in na, an bɛɛ y'an ka kɔrɔlen kow fili, an bɛɛ ɲinɛnen don an ka kɔrɔlen kow kɔ. Et pourtant, ko dɔ bɛ yen, il faut retourner vraiment à la source. Donc moi, je vois vraiment que c'est important, selon moi en tout cas. K'a sababu kɛ bi lon ni sɛmɛtiyani ye laadatigiw ale ni kɔrɔlen kow ma, an filɛ nin ye Bobo Julaso kɔbolo dɔ kongoda dɔ la ten, u bɛ min wele ko Uwe. Yan ye bɔbɔw ka sɔnni yɔrɔba ye. Jigɛ dɔw bɛ yan yɔrɔ la, mɔgɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka to ka na dari kɛ yen, wariko lo, denko lo, garijɛgɛko lo, jamaba le bɛ na yan yɔrɔ la ka to ka na dari kɛ. Nin ye yɔrɔba ye bɔbɔw fɛ. A jigɛ nin fana ni a sara o bolo, o b'a kasange i n'a fɔ adamaden bɛ kasange cogo min, ka taa su don k'a sanga bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ adamaden ta bɛ kɛ cogo min, k'a yira k'a fɔ ko nin ye yɔrɔba ye bɔbɔw fɛ, tulon ti kɛ ni min ye Bobo Julaso kɔnɔ yan. Halidu Ouédraogo, VOA Bambara tɔgɔ la, Bobo Julaso.